Aw ni yakuma, ne ni manɔ. Ne ko nin fasugu ninnu ka d'aw ye sufɛla de la wa, walima sɔgɔmada? A y'o fɔ n ye commentaire la. Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ, kunnafoniw 37 3 2 1 0. An ka zɔnzɔn kolen jɛlen pasi, an b'a k'an ka da kɔnɔ ka beurre dɔɔni k'a la. Ni beurre t'i bolo, i b'a kɛ tulu ye. An bɛ marinade binkɛnɛ k'a la, ka sɔrɔ ka nafɛnmugu mandi min b'an bolo ka fara poivre mugu kan, an b'o k'a la, ka sɔrɔ k'a n'o ɲaami ɲɔgɔn na kosɛbɛ miniti 2 bɔɲɔgɔnko. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na ji dɔɔni k'a la, ka crevette fara crevette ka a la diya barada tɛ. An bɛ anw ka mɔgɔw ka crevette k'a la, ale de b'a tɔ timiya sa. An bɛ barama bugu an ka da da la, ka sɔrɔ k'a to yen a ka tobi dɔɔni dɔrɔn. N'a kɛra k'a ji bɛɛ bɛna ja ka bɔ a kɔrɔ dɔrɔn, an yɛrɛ b'a ye a sera koyi. Crevette mɔli t'o bɛɛ bɔ, jɛgɛ don. An b'ale bila kɛrɛfɛ k'an ka avocat baara dabɔ. An bɛ an ka crevette dɔɔni furufuru an ka saladinin na, ka sɔrɔ k'a tuluko jateminɛ. I bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ mayonnaise cuillère ba ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko k'a la, ka sɔrɔ k'a ɲaamini dabɔ ɲɔgɔn na sa. Fɛn o fɛn ka di i ye i ka saladi in na, i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen k'a la. Nin fasugu ninnu ka di ne ye sɔgɔmada ani sufɛla yan fan fɛ. Aw bisimila.